A silamɛw. Naam. An fɛ ka baara daminɛ. O ka kan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. Amin. الحمد لله رب العالمين. Amin. الرحمن الرحيم. Amin. مالك يوم الدين. Amin. إياك نعبد وإياك نستعين. Amin. اهدنا الصراط المستقيم. Amin. صراط الذين أنعمت عليهم. Amin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillahi rabbil آمين. alamin. اللهم صل على سيدنا محمد. Amin. الفاتح لما أغلق. Amin. والخاتم لما سبق. Amin. ناصر الحق بالحق. Amin. والهادي إلى صراطك المستقيم. Amin. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Tɛmɛ ɲɔmisɛn, tɛmɛ n'an ye. Bawaden. O la sa, a silamɛw. Naam. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. An bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la, Ala k'o k'an ye. Amin. A fɔlɔ n'a laban, Ala k'a ɲ'an bolo. Amin. Jamana in, Ala k'a kisi. Amin. Jamana in, Ala k'a kɔlɔsi. Amin. Jamana in, Ala k'a lakana. Amin. An bɛ mara min na, n'o ye Yiridugu mara ye, Ala k'a yanga. Amin. An bɛ dugu min na, Ala k'a kɔrɔta. Amin. An bɛ kɛnɛ min kan, yarabi, Ala k'a bama. Amin. Min bɛna fɔ, yarabi, Ala k'a lamɛnni nɔgɔya an ye. Amin. O kɔ, Ala k'a baara nɔgɔya an ma. Amin. An ka taabaa silamɛ su, Ala ka saya k'u ma lafiya ye. Amin ya Rabbi. Min ni kolo sari ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ la. Amin. Kira n'a zuriyaw bonya kama. Amin. Aw silamɛ cɛw ɲɛda kama. Amin. Silamɛ musow ɲɛda kama. Amin. Sɔli ala nabi. Wasalaam. Bawaden nɛgɛ tigɛ nɛgɛ tɛmɛ n'an ye. Ala dugawu minɛ. O kɔ, a silamɛw lamɔrɔ ye. Naam. Su in na. Naam. Ni Ala ka jɛ ye. Naam. Nansara kalo tile 9. Naam. San kalo sabanan. Naam. San 2019 san. Tiɲɛ. O don. An b'o la bi. Sangare. An bɛ Mali jamana kɔnɔna na. Tiɲɛ. An bɛ Sikaso marabolo kɔnɔna na. Naam. An bɛ Buguni marabolo kɔnɔna na. Tiɲɛ. Siga t'o la. An bɛ Garalo marabolo kɔnɔna na. Tiɲɛ. An bɛ Yiridugu kɔnɔna na. Naam. A komini. Ɔhɔ. A faaba. Naam. An bɛ Wurumana. Tiɲɛ. An bɛ yan. Su in na. An bɛ u ka fɛɛrɛ la. Naam. N'o ye Carrefour ye. Tiɲɛ. Siga t'o la. Su in na. Naam. An nisɔndiyalen bɛ yan. Tiɲɛ. Su in na. Naam. An fari foninen bɛ yan. Tiɲɛ. Su in na. Naam. An walawalalen bɛ yan. Tiɲɛ. Ni an yɛrɛ sɔrɔli ye nin kɛnɛ sanuman sanfɛ. Sangare. Siga t'o la. Walahi. A silamɛw. Naam. Ala y'an bonya. Tiɲɛ. O kɛra. Ni kira Muhamadu mandoya ye. Walahi. Siga t'o la. Ala y'an bonya. Naam. Ni kira Muhamadu tuguɲɔgɔnya ye. Tiɲɛ. Ala y'an bonya. Naam. Ni sabatili ye waajuli kɛnɛ sanfɛ. Tiɲɛ. Siga t'o la. Belebele. Ee, tɛmɛ ɲɛmisɛn. Siga t'o la. A balimakɛ. Naam. A n'a denkɛ. Naam. N'o y'a ka garibukɛ jasilenin ye. Belebele. Ala ka belebele don. A tɛ fosi dɔn. Aa. Karamɔgɔ yɛrɛ tɛ koyi. Aa, o y'an ka belebele ye. Nka a ye tomi den kelen de dɔn. Naam. A ka ɲɛnamaya la, n'i y'a sigi siɲɛ 100 000, a bɛ fɛ ka kuma o tomi den kelen kan. Naam. Yanni a kaburu cɛ. Sangare. Ee, Ala ka yamaru. Siga t'o la o, a bara ci kelen kelen. N'o ye Ali Sangare. Belebele. Ka bɔ Bamanɲare. Tiɲɛ. Yirimajɔ. Kadɔbugu la. Walahi. Belebele. Ka boli ka na bɔ an badenw ye. Tiɲɛ. Yiridugu kɔnɔna na yan. Siga t'o la. Jama ɲɛmisɛn. Jinɛmɔriya tɛ. Ayi, abada. Kolonifili tɛ. Fiyewu. Turabuda tɛ. Abada. Ala ye min fɔ. Naam. Ala kira ye min fɔ sallallahu alaihi wa sallam. Wasali. Ni tila kɛra o la. An n'an bɛ ka na aw dɛmɛ k'o lakali. Tiɲɛ. Ayi. Siga t'o la o. Sangare. Siga t'o la fiyewu. O ka kan. Karamɔgɔ minnu bɛ dugu in na yan. Naam. Dɔnnibaa minnu bɛ dugu in na yan. Naam. Alimami minnu bɛ dugu in na yan. Naam. N'a y'a sɔrɔ k'u bɛ tiɲɛ fɔ aw ye yan. Naam. Ne n'an b'u dɛmɛ. Tiɲɛ don. Ka aw da u la. Walahi. Aw ka tugu u kɔ. Tiɲɛ. A ka baamaw nɔfɛ. Siga t'o la, o ka kan, o bɛ bɛn yɛrɛ de. Sangare. Belebele. Nka n'a y'a sɔrɔ. Naam. U y'a nɛgɛ. U y'a janfa. N'a y'a sɔrɔ u y'aw turo. N'a y'a sɔrɔ u ye jɛnɛya daga. Naam. Ka dagabali bɛɛ daga. U ka nafa kama. Ayiwa, ayiwa. N'a m'a tigɛ o la. Fo ka dugukolo meleke a ti dɔw la. Sangare. Sawa den. A bara ci. Kilo tulo b'i la sawa Sangare. A bara ci kelen kelen. Silamɛya ko tɛ. Ne facɛ tɛ. Abada. Ala ka diinɛ don. Tiɲɛ don. Silamɛya ko tɛ. Naam. E facɛ tɛ. Ayi. Ala ka diinɛ don. Tiɲɛ don. An bɛɛ donna a la de, an bɛɛ y'a kalan. Bɛɛ y'a sidɔn. Walahi. Jinɛmɔriya t'a la. Abada o tɛ. An ka tɔnsigi kɛ. O y'i ka musoko ye. Siga t'o la. Sangare. An ka ɲɔgɔn ye. Naam. Réunion. O y'i ka diɲɛ nafa sɔrɔ sira ye. Tiɲɛ don. Ala ye kuranɛ aya bɛɛ di Jibirila ma. O nana di kira ma. Naam. Dɔnnibaw y'a sɛbɛn kira bɔlen ɲɛna. K'a kɛ gafe ye. Naam. A bɛ suguba kɔnɔ. Tiɲɛ don. Sangare. Siga t'o la. A caman bɛ feere. O tɛ tɔnsigi kuma ye dɛ. Ayi. A silamɛw, a ye mankan da, n'o tɛ n bɛ taa so dɛ. A ye mankan dabila, o man d'an ye, o man d'an ye. A y'o dabila. A ye mankan da, n'o tɛ ne bɛ taa so. A y'a da tewu. Ne bɔyɔrɔ ka jan o ma dɛ. Walahi, siga t'o la. Yɛrɛ Bamakɔ tigiw de b'a la. Walahi, caman An kɔni. y'a boli an nɔfɛ. Siga t'o la. Cɛbakɔrɔ y'a ka baara bila fɛn o fɛn kama, cɛ kan ka bonya. Walahi, siga t'o la. N'aw m'a bonya, ne b'a bonya ka taa so. Siga t'o la, siga t'o la. Mankan man d'an ye, a ye sabali, a y'o dabila. O man d'an ye. Sangare. An kun de y'a sɔrɔ. Ayi. Wasinɛ na kɛ yan. Abada. Anw ka karamɔgɔ y'a dege nin bɛɛ la yan. Tiɲɛ don. Joli fɔ t'u la. Siga t'o la. Dimi yɔrɔ foyi t'u la. Waajulikɛyɔrɔ la, karamɔgɔ b'a ta la, aw b'a ta la. Ee, o ti bɛn, o ti bɛn. Ti k'anw ka kɛnɛ kan dɛ. Abada. N'o kɛra dɔrɔn, a ta y'a da ye. Ne fana ta ye n sen fila ye. Walahi, i bɛ taa sɔgɔsɔgɔ. Belebele. Sangare, tuma ɲɛmisɛn. Tiɲɛfɔ teriya ti teriya sa o. A bara ci. O faamulen kɔfɛ. Awɔ, o bɛ faamu. An nana bɔ a la. Siga t'o la. Ka n'an ɲɛ da a kan. Tiɲɛ. Jaralakaw ka hɔrɔnya. Naam. Jaralakaw ka kanu. Naam. Jaralakaw ka silamɛya badenya. Naam. O y'an se aw fɛ yan su in na. Walahi, siga t'o la. O kɛra. Ne ka mɔgɔw bɛ yan. Bɛ yan. Kabi u wolola. Naam. K'a dɔn ko dugu dɔ bɛ yen ko Wurumana. O kɛra kununko de. Siga t'o la. Kabi Ala k'u da. Naam, siga t'a la fiyewu. O m'o mɛn fiyewu. Ayi, an b'a mɛn koyi, an kun b'a mɛn fiyewu. Mais mun y'u se yan? Naam. An bɔra Bamakɔ ka na Jarala. Tiɲɛ don. Ka na bɔ an ka président la. Walahi. Ka na bɔ an dɔgɔkɛ la. Tiɲɛ. O tuma Wurumanaka minnu dara an ka baro la. Naam. Olu y'u bolo bɔ an nɔfɛ. Président ko aa, a ka d'anw ye, nka an n'a d'a ma su in na. Tiɲɛ. Allahu akibaru. Kabako. Jaralakaw jɛna an kɔ. K'an nege t'u la. Walahi. K'an di aw ma. Siga t'o la, siga t'o la, o kɛra. O silamɛya badenya de. Tiɲɛ don. O silamɛya kɔnɔjɛlen de. Walahi. O silamɛya ɲɔgɔn kanu ye. Siga t'o la. Sangare. Surɔ. Naam. An kun bɛ Jaralabugudaw la. Tiɲɛ. Kunun ko surɔ. Naam. An kun bɛ CMTA la. Tiɲɛ. Siga t'o la. A président bi yan. Walahi a bɛ yan. An kun b'o fɛ yen. Siga t'o la. O kɔfɛ su. Naam. An kun bɛ Jarala fɛrɛ kɔnɔ. Tiɲɛ. Kaba nana. Naam. Su ni tile wajuli bɛ yen. Walahi siga t'o la. Sɛgɛnw kɛlen don. Siga t'o la fiyewu. Nko n'a ta bɛɛ. Naam. Ni Ala ye dakuruɲɛ 2 min nɔgɔya an ma su in na. A bɛ n'o mɛn. Tiɲɛ. O bɛ kɛ. Olumanakaw. Naam. Karamɔgɔw bɔ ɲɔgɔn fɛ. Kelen t'u ye. Sangare. Belebele. Sira b'i bolo. Moriw bɔlen don ɲɔgɔn fɛ. Naam. Kelen t'u ye. Siga t'o la fiyewu. An bɛ ye cogo. Naam. Forokiya. An bɛ ye cogo. Naam. Jalamugu. An bɛ ye cogo. Naam. Fugula. An bɛ ye cogo. Naam. Larabuka bi y'a la. Nka walahi. Naam. An man kan. Sangare. Siga t'o la o. Belebele. An man kan sa. Abada. Kana sɔsɔli k'o la dɛ. A to su in na ta in ka tɛmɛ. Walahi a ɲɛ bɛ dɔw la. An man kan. Ayi abada. A ye cɛnin dɔ sɔrɔ su in na bɛrɛnin da sigilen ye. Belebele. Nka walahi. A tɛgɛ kɔrɔtalen filɛ sanfɛ. Naam. Ala. N tɛgɛ bɛ sanfɛ. Naam. Ala y'i ka diinɛ n y'a dɔn. Tiɲɛ. Ala y'i ka diinɛ n m'a fɔ i ka jɔnw ye. Mago tɛ faama ɲɛda la. Ayi. Mago tɛ waritigi ɲɛda la. Abada. Mago tɛ setigi ɲɛda la. Ayi. Mago tɛ mɔgɔ fagala ɲɛda la. Abada. Dabarijugukɛla. Walahi n t'a dɔn k'i dalen don. Sangare. Hali ni sɛtanɛw bɛ to dun i ka so. Ala ka cɛ walahi. Naam. N'an sera o ma. N b'o fɔ. N sɛmɛnen ko Ala la n jigi dalen ko Ala kan. Sangare. Belebele. Ala ka yamaru. Tɛgɛ bɛ sanfɛ. Walahi. A bɛ sanfɛ dɛ. Siga t'o la. Ala n y'a wuli n'i ye cɛ dogo Naam. i ka danaya dɔ ɲɛna kama Ala n y'a ɲini fɛ o sigiyɔrɔnin na Naam. Ala n tɛ tiɲɛ i ka halaki. Sangare. Ee belebele. Ala ka yamaru. A bara ci kelen kelen. Ne m'a fɔ moriya dɛ Ayi. n ko silamɛya dɛ ne m'a fɔ kolonifili Naam. n ko ne ko silamɛya dɛ Ala ye min diinɛ min di kira ma Naam. n'a nana n'a ye diinɛ min dafara n ka m'o diinɛ ma. Sangare. Ee Ala ka yamaru. Ne m'a fɔ sɔmɔforo sɛnɛ sa Abada. ne ko silamɛya. Walahi. Ne m'a fɔ nɔgɔforo sɛnɛ Naam. ne ko silamɛya dɛ ne m'a fɔ butigi feere sa Naam. n ko ne de ko silamɛya Sangare. n y'a dɔn kɛlɛ ko t'o ye A bara ci. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Kɛlɛ t'o la fiyewu. a ye n ko n k'a fɔ Awɔ. sabu n y'a dɔn Tɛmɛ ɲɛ- mɔgɔ bɛ min dɔn o ka nɔgɔ i ma sa Siga t'o la. Siga t'o la. walahi n y'a dɔn Siga t'o la. ka n to hakili la n t'a sago fɔ Siga t'o la. Siga t'o la. Ayiwa. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Tulo tulo b'i la o. An ma to bamananya dɛ an ye yafa ɲini musow ni denw fɛ Tiɲɛ don. ka sarakabɔ ɲɔgɔnw labɛn ka kasangew tigɛ Naam. k'an labɛn a kan ka juru sara ka sɔrɔ k'an sigi saya kan Tiɲɛ don. ka n'o kan Walahi. Belebele. Sangare. ni ne bɛ bɔ ne bɛ n ka denbaya sigi de n taatɔ filɛ walahi ni min n'a ma n'a b'o kan Naam. ni n sera Ala ne fo alijɛnɛ Sangare. n'a y'o bila an n'a ka cɛ ti ɲɔgɔn ye dɛ o ne bɔ kan ka so Allahu akbar. Sangare. Ee ne belebele. mago tɛ n yɛrɛ la dɛ Ayiwa ayiwa. n ko ne mago tɛ n yɛrɛ la Fiyewu. n tɔgɔ ye Ali Walahi. Bawaden. ne Ee mago tɛ n yɛrɛ la. siga t'o la. N ko Ala ka tiɲɛ dɔ de kɔfɛ kɔfilɛli tɛ yen sa. Fiyewu fiyewu. Baro Naam. n ko dɛsɛ m'an sigi yan Abada. an ma dɛsɛ k'an sigi. Siga t'o la. Wa f'an k'a dɔn anw bɛ pɛrɛnni min na Naam. an b'a kɛ aw de kosɔn aw aw. Sangare. Dabarijugukɛla ye kafiri ye O don. an b'o de fɔ aw de kosɔn. Siga t'o la. N ko n'u y'aw to yen aw bɛ balo hɛrɛ la. Walahi. Siga t'o la. Belebele. A Fiyewu. bara O ci. ye hɛrɛ ye jɔnni kan aw. Awɔ siga t'o la. Ni ne ko sumaw u jalen bɛ jɛ n'u ye aw denw to yen o ye hɛrɛ y'u kan. Siga t'o N'o la. tɛ ne sigilen yan o bɛ se ka mun kɛ. Foyi. Sangare. U bɛ siran e ɲɛ Sangare. U bɛ siran e ɲɛ. Siga t'o la. Dugu dabarijugukɛlaw a baarajugukɛlaw a sumaw a kɔrɔtɛtigiw a mori kafiriw a domow a bolitigiw Naam. ne tɔgɔ ye Ali Sangare Awɔ. ni ne sira aw fɛ su in na n tigɛra baarajugukɛla bɛɛ la tu Belebele. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. n nana kuranɛ bonyana sɛbɛnden kelen n'o bɛ n cɛla ko ɲigi d'a ma o kan n y'a ɲini masa Ala fɛ aw yɛrɛ ɲɛda kama su in na bonya kama n kana wuli fiyewu fo Ala k'o sɛbɛn tiɲɛ Belebele. ne kuranɛ cɛ Ala ka yamaru. ne kuranɛ cɛ Siga t'o la. n ko ne kuranɛ de ko A tɛ tɛmɛ o kan ni fiyewu. fɛn dɔ bɛ n bolo ɲigi dan bɛ min kan Naam. ayiwa k'o de bɛ n jala n bɛ kuma kan ɲigi dalen t'o kan min de Alahu taala ye Naam. n y'a ɲini masa fɛ masa min bɛ kow dabila Ala k'o fɛn tiɲɛ Belebele. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Ee Ala ka yamaru. Ala ka A waraba. bara ci an ka taa. Anw ma dɔn an kun bɛ dɛ Ayi abada. n ko an ye fɛn in ɲɛɲini ka dɔn de Siga t'o la. wa an y'a ɲɛdɔn de Walahi. wa su in na tiɲɛtigi dɔ y'a sɔrɔ Walahi siga t'o la. Tiɲɛtigi a Tiɲɛtigi dɔ y'a sɔrɔ dɛ. Tiɲɛtigi a baraji. Anw de ma dɔgɔya dɛ. Abada. Mais anw tɛ b'an ni min cɛ. Kuranɛ ye minnu dɔgɔya, anw b'a dɔgɔli kɛ ka da ye de. Tiɲɛ don, siga t'o la. Ala kira ye minnu dɔgɔya sallallahu alaihi wa sallam. Anw b'an ka kuma kɛ ka da o la. Siga t'o la. An tɛ maa kɔnturu la. Abada. Politiki ma nana ye yan. Janfa ma nana ye. Abada. Ayi, anw nana de silamɛya badenya, silamɛya kelenya, anw nana de kama. N'an sera o cɛw ma, teriya t'a la. Abada. Siga t'o la. O bɛ fɔ. Jatigiya t'a la. Siga t'o la. N'an sera o ma, balimaya t'a la. Abada. N'an sera o ma, bonya t'a la. Siga t'o la. Ko n'an sera silamɛya tiɲɛ ma wa? Ala ka danna ɲɛnati filɛ ye. Sangare! A baraji tɛmɛ ɲɛmisɛn. N y'o de fɔ a ye siɲɛ caman. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam. Don min Ala b'a wele Muhamadu kɛra kira ye. Ala ko Muhamadu, i janto sabali la. Ayiwa, ayiwa. Muhamadu, i janto muɲu na. Ayiwa. Muhamadu, i janto i jogo la, e ye jogobaw dafala ye. Tiɲɛ don. Muhamadu, taa. Ayiwa, ayiwa. Nka Muhamadu k'a bila i kunkolo la k'i ye mɔgɔ de ye, i tɛ jinɛ ye, i tɛ wɔkulɔni ye, i tɛ mɛlɛkɛ ye, i ye mɔgɔ de ye. O bila i kunkolo la i ka baara kɛ. Muhamadu, ni mɔgɔ ko daminɛna, i ni mɔgɔw ka ɲa maa ko la. Ni mɔgɔ ko banna, n'i sigira n'i bɛ fɛ ka Ala ta fɔ, Muhamadu kana mɔgɔ dɔ ɲɛda filɛ faya t'o la. Sangare! A baraji an ka taa. Kuranɛ de ye nin fɔ kira ye. Tiɲɛ don, siga t'o la. Ɔ, kira t'e bilen dɛ. Ayi. Nka a ye nin baara kɛ. Awɔ, e b'an bolo. Ko Ali, n'i nana yan, kurumana yan, n'u ko mɔgɔya, e ye mɔgɔya kɛ. Ni mɔgɔya banna, n'i sigira mikoro kɔfɛ, kana mɔgɔ lajɛ dɛ. Sangare! I tɛ ɲɛ muru lajɛ o la o Sangare. A baraji an ka taa. Tulo N ko nin y'an sigilen ye an kaburu de sanfɛ. Siga t'o la, siga t'o la. An bɛ ka n ka Ala ta fɔ. Ni pere ma kɛ i ka taa so. Jigi dalen kɔ Ala kan, jɛnen kɔ muso kɔ. Tiɲɛ don, siga t'o la. Jigi dalen kɔ Ala kan, k'a fɔ n'an sera a la an bɛ don alijinɛ na, an jigi d'an b'o de kan. Tiɲɛ don, siga t'o O la. de la an mago tɛ foyi la. Walahi. Diɲɛ tɔɔrɔ ka bon dɛ. Tiɲɛ don. Malo banna. Siga t'o la. Diɲɛ don. Ɲɔ banna. Kɔngɔ bɛ mɔgɔw la. Cɛnin man kɛnɛ. Denni banna o don. Moto tiɲɛna. Mobili tiɲɛna. Nɛgɛso tiɲɛna. An ka foro tiɲɛna. Jiko gɛlɛya banna. Sanji cayara kojugu dɛ. Nɛnɛ ka bon. Nɛnɛ ka bon dɛ. N ko diɲɛ tɔɔrɔ ka bon. Sangare! Belebele! Anw ka sasa ka bɔ a kɔnɔ. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Ayiwa, ayiwa. Sabu anw b'a dɔn sini ka saya ka nɔgɔn ne bolo ni sini tile ka bɔ ne ɲɛna ye. Alahu akibaru. Ne tɛ dɛ. Mumini bɛɛ ko don. Tiɲɛ don, siga An bɛɛ ka sa su in na muminiw. O da ka di an na Ala kɛ ka kuma la ni sini dugu ka diya an ye wa ale ɲɛna ye. Alahu akibaru. Kabako. N ka dalilu ye mun ye? A walawala. Kira ko sallallahu alaihi wa sallam. Wa salim. Ko silamɛw, n'a y'a ye tuma min na a ka jamana faamaw kɛra laadiri ye, jamana moriw tilenna, a dɔnnibaaw tilenna, ayiwa a waritigiw hinɛna faantanw na, faantan ma kɛ hasidi ye, ko n'a y'o ye diɲɛ na tuma min na k'o waati ko diɲɛ ka di ni lahara ye, mɛ ko n'a y'a ye faamaw jiginna, ayiwa dɔnnibaaw kɛra nkalontigɛlaw ye, natabaw ye, faamaw fana mago ma jɔ faantanw na, waritigi ma sɔn ka hinɛ, faantan yɛrɛ kɛra hasidi ye, k'o waati ko mumuni ka sa, k'o da ka da la dugu ka diya la ye. Sangare! Belebele! Ɔ, an bɛ cogo min na bi bɛɛ t'a dɔn. Hinɛ bɛ mini, laadiriya bɛ mini, dɛmɛ bɛ mini, faama tilennen bɛ mini, mori tiɲɛtigi bɛ mini. Sangare. Ɲɔgɔn fa, tagere ya disu, mi fa, kɛ fɔsɛ jamu kan, barawutu bɛ n bolo so fi, mi da fi, n dɔgɔ ye Ali, n'i y'a da fi, Ala b'i ta tiɲɛ. Sangare! Siga t'o la, Ala bɛ mɔgɔ kelen kelen d'u la. Siga t'o la fiyewu. N bɛ fɛ a ka nin faamu. A bɛ faamu. An nana bɔ yan. Walahi. Kaba an nana an ma ko fɔlɔ. Ayi. An ye direct bɔ an ka dugutigi fɛ yen. Tiɲɛ don, o kɛra. An taara foli kɛ an ka dugutigi la. Siga t'o la. Ka a barika da. Walahi, o kɛra. Sangare. An ka cɛkɔrɔba ɲuman kɔni. Naam. N'o ye Kɔnɛ ye. Tiɲɛ don. A y'an bisimila. Siga t'o la. A ko an bɔra an ka so. Naam. Ko an nana an ka so. Tiɲɛ. A ko wajuli ka d'u ye kosɛbɛ. Allahu akibaru. Ko an ka mɔgɔ minnu bɛ yan. K'o y'an ka lahala f'u ye. Tiɲɛ don. K'a sɔrɔ an ma se yan. Siga t'o la. Aa, n k'a diyara an ye. Tiɲɛ. An ka foli b'a ye. Walahi, dan tɛ foli min na. Dugutigi. Naam. Ko a k'a tile. Ayiwa, ayiwa. A ka kɛ laadiri ye. O ka kan. Lahara don a bɛ ɲininka dugu maracogo la dɛ. Ayiwa. Sangare, a walawala. Lahara dugutigi si tɛ siratu tigɛ. F'i ka ɲininka. I ye tile 7 min kɛ dugu kunna, i y'o kɛ cogo di? I ye tile 20 min kɛ, i y'o kɛ cogo di? Walahi, lahara dugutigiya kiiri b'a nɔfɛ. Sangare! Kabako. Dugutigi laadiri ka dɔgɔ. Dugutigi tilenlen ka dɔgɔ. Siga t'o la. Dugutigi tiɲɛtigi ka dɔgɔ. Siga t'o la. Sangare. Dugutigi y'an bisimila ko a ni ce. Tiɲɛ don. Dugutigi dɔw bɛ anw gɛn. Ka b'u ka dugu la. Walahi. K'a sɔrɔ an m'u nɛnɛ, an m'u dɔgɔya yɛrɛ. Siga t'o la. Mais ale y'an bisimila k'a sɔrɔ a t'an si dɔn yɛrɛ. Kabako. An ka foli b'a ye. Walahi dan tɛ foli min na. N'an bɔra yen. Naam. An bɛ foli ɲɛsin. An ka alimami ma. O ka kan. N'o ye Ustaz Umaru Kɔnɛ ye. Naam. K'a barikada. O bɛ bɛn. K'a waleɲuman dɔn. O ka kan. Ka dugawu k'a ye. Naam. Silamɛw ɲɛkunya. Ala k'a baara nɔgɔya an n'a bolo. Ami. Sijan ni kɛnɛya. Naam. Labanko ɲuman ni lafiya. Ala k'a d'an n'a ma. Ami. A bɛ jɔyɔrɔ min na baara don dɛ. Tiɲɛ don. Nka dugawu de bɛ se k'a ko nɔgɔya. Siga t'o la. Dugawu de bɛ se k'a nɔgɔya. Sangare. An bɛ foli k'a la. O ka kan. N'an bɔra yen, monsieur le maire. Naam. N'o ye Muhamadu Kɔnɛ. Ani a ka baarakɛla minnu bɛ yan. Naam. Yaya Kɔnɛ. An ka foli b'u ye. Dan tɛ foli min na. An yɛrɛ taara foli kɛ. Naam. Maire la. Tiɲɛ. An taara an se jɔw fɛ yen. Naam. A diyara u ye. Siga t'o la, o kɛra. U ko wajuli bɛ kɛ yɔrɔ min na. Naam. Ko Ala ka hɛrɛ bɛ yen. Siga t'o la. Monsieur le maire ko. Naam. A fɔra ko 90% musulman. Ko maliden 100 o 190 ko ye silamɛ. Naam. Ayiwa. Ko kuma de don. Ayiwa. N tɛ ko tiɲɛ tɛ. Maire. Maire ko ten, monsieur le maire. Allahu akbar. Ko sabula ko o maa 90 in. Naam. 100 sigiyɔrɔma o 100 sigiyɔrɔma 90 min ka fɔ. Ko o min bɛ silamɛya yɛrɛ jogo kan. K'o maa ka dɔgɔ. Allahu akbar. Sangare. Ayiwa. Ko o min bɛ silamɛya ɲɛdɔn. K'o maa ka dɔgɔ. Ayiwa ayiwa. Ne ma kuma bilen dɛ. Sabu ne malola. Allahu akbar. Ne malola dɛ. Sangare. Mais ne kan ka maire waaju de. Awɔ. O ka taa ne waaju. Kabako kabako. Ne kan ka monsieur le maire waaju. Tiɲɛ don. N faamaw y'a tile. Awɔ. N'o ko ko Mali silamɛya. Ko da don. Allahu akbar. A da sera bana ma. Walahi. Walahi a ye tiɲɛ fɔ. Siga t'o la, a y'a fɔ. A ye tiɲɛ fɔ dɛ. Siga t'o la. An ka misiriw bloqué mɛ tewu. Tewu. Ani juma ba. Ani baraji Ala k'a minɛ. Ala ka juma sariya. Jɛnɛya bɛ ɲini k'an da tiɲɛ. Tiɲɛ. Sangare. Mun ye. Foyi foyi foyi. Zéro. Ka fɛrɛ n ka muso la. Ala k'i fa. Sangare. Pepe. Juma ci ka man ɲi ma dɛ. Ayi siga t'o la. An bɛ ɲini ka juma misiri fan bɛ tewu. Fo kɛnɛ ma. Walahi. Janfa ma dabila. Siga t'o la. Suya ma dabila. Suya. Suya ma dabila. Ayiwa ayiwa. A cɛkɔrɔba caman bɛ suya la dɛ. Subhanallah. Musokɔrɔba caman bɛ suya la dɛ. Cɛkɔrɔbaw ne tɛ suya la. E tun bɛ n ko jumɛn ye. Ayi i man ka dimi. Suya cɛkɔrɔba. Sangare. A ko don. Hali musomisɛn caman bɛ suya la bi. Ayiwa. Wale tɛ sogo ɲimi. Musomisɛnw. Musomisɛnw. O n'an kɔnɔ guwan nin. Danaya bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na. Subaw bɛ don yen. Subhanallah. Danaya bɛ yɔrɔ min na. Somɔgɔw bɛ don yen ko mɔgɔw ka danna. N ka sɔrɔ ka fɛrɛ mɔgɔw la k'u sogo ɲimi. Subhanallah. A fɛngɛ bɔra caman. N bɛ sujurutigiw ɲɛkun na dɛ. Misiri kɔni. Subhanallah. Kaban wolola an b'a mɛn ko denmisɛn Ala ko kɛlɛba. K'i tɛ si sɔrɔ. A fɔra dɛ. Tiɲɛ don tiɲɛ don. Tiɲɛ don. I tɛ si sɔrɔ dɛ. Ayiwa ayiwa. Ni i ma kɛ fɛn ye. I tɛ si sɔrɔ. Sangare tɛmɛ ɲɛmisɛn. E n'an bɛ misiri la. K'i bɛ n'i te turu ka Ala ɲini. Suba musokɔrɔba n'an b'a te walo. O bɛ ka k'e woro jateminɛ. Fa min kan ka tigɛ tigɛ k'o da dibi la ka kɔgɔmugu funfun o la. E bɛ si sɔrɔ k'o t'o ɲɛkɔrɔ ye. Sangare i t'a sɔrɔ. N'i banna ntɛnɛn tarata b'a sɔrɔ i fatura. I bɛ sɔrɔ kuma nka mɛ Ala ka latigɛw don. Ala ka latigɛw don. Nin bɛɛ ye latigɛ ye. A dɔw laɲini ye. Pepe baraji. A dɔw laɲini. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Anw taara dugu dɔ la. A tɛ dɛ. Misiri donna la ne ɲɛ bɛ musokɔrɔba birilen la a kɛ bɛ ka juru da misiri la a bɛ ka n ka mɔgɔw minɛ. Suba minɛ juru. U bɛ mɔgɔw minɛ subaw bɛ mɔgɔw minɛ juru min na. Ne ye n ka mɔgɔw kɔrɔ n k'a ɲɛ bɛ musokɔrɔba birilen la k'u ɲɛ b'a la. Ne nana sɛnɛ n ko musokɔrɔba n'i ye nin biri yɔrɔ ye yan. A ko kukuyi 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 t'a la dɛ a ta. Aw kafiriw tigɛ toli bɛ tigɛ cɛ la. N'i y'a ye komi tigɛ ɲuman ba i tɛ falen i bɛna tigɛ bɛɛ fili a kɛlen kama. Walahi. N ko wuli ka bɔ yan. A ka wuli. Ko n den sutura sa n sutura. K'a sutura. K'i sutura. O ti ɲɛ. Sangare baraji. I ni caman bɛ suya ko baro kɛ. Fo b'a fɔ ɛ k'u ma ɲi dɛ. O yɛrɛ ye suba dɔ ye. Sangare. Ayiwa. An n'an kɔlɔsi. Ɲɛmɔgɔw ma. U ye kalan min kɛ a fɔr'u ye de. Ko dɔnni tɛ suya dɔnni kan. Maa tɛ fɛn dɔn ni subaw ye. O de fɔr'u ɲɛna kalanso la kalan laban dɔn. U bolo ko maa si ɲɛ t'u la. U bolo ko mɔgɔ si t'u dɔn. Mais walahi n'o ye ɲɛ filatigi ye. Ɲɛ kɛmɛtigiw bɛ tabali da in na yan. Sangare. Kɛmɛ. Kɛmɛ. A ka ca n'o ye. Kɛmɛ. Walahi. Wurumanakaw ni suyako kɛra tiɲɛ ye. A mana kɛ cogo o cogo dɔw tulo b'a mankan la dɛ. N tɔgɔ ye Ali. Ne ba tɔgɔ ye Awa. Ni n sera subaw tu. A baraji. Hali n tɛ sogo k'i ye. A tɛ firo. Kana tɔ n k'i ye sogo la dɛ. N tɛ kabako don. N bɛ tasuma da e kan walahi. Belebele. N ko n nana kama ni dalilu de. Ne nana de mɔgɔw de kama ni dalilu ye. Siga t'o la. N nana jɔnni kama baarajugu kɛra faama sɔrɔ cɛlikɛla morijugu. Sangare. N nana ni dalilu de ye mɔgɔw tɛ se ka min fɔ k'o fɔ. Tɛmɛ. Ka gɔrɔndɔn ka muso kɛrɛfɛ. Mugu tɛmɛ. N tɛ se ka sogo. Ayi. A tɛ ɲɛ kelen kelen. Mugu tɛmɛ. Kana tɔ n ka sogo dɛ. Ayiwa ayiwa. N tɛ se k'i ye sogo la i cogo dɛ. Ayiwa. Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. I bɛ fɛɛrɛ min tigɛ. O tigɛ dɛ. Ayiwa ayiwa. Nin n'a ye ɲɔgɔn ye o ye wo dɛ. O tulo b'a la. Ala k'an bɛ sɔn ma. Amiin. Nin ye kabako ye dɛ. Walahi kabako ba. I bɛ tigɛ min dɔ ta. Tigɛ wɔɔrɔ ta in. N b'a dɔn. Den kelennin bi bɔ min kɔnɔ. Kɔrɔ kelennin. Fara kɔrɔ kelennin kɛ aha. O bɛ don o kɔnɔ o fara kɔnɔ. A maa 700 ni kɔ. Tigɛ fara kɔnɔ ka don komi avion. Ka sandiri bɛɛ siri. Ka taa réunion kɛ fɔ jamana wɛrɛw la su kelen. Ka segin su kelen. Kabako. Tigɛ fara. O tuma. N'olu kafiriw kun ka suya kɛ ka an ka silamɛya dɛmɛ. Ɲama sɔrɔ an bɛ bɔra makan dɛ. Sangare. Fo k'a ɲɛ Siga t'o la. Siga t'o la. Nka ayi. U t'o kɛ. Ni n'u kɛlɛla wulada fɛ. O su fɛ u b'i kɛ so ye k'i bugɔ. Fo o su wɛrɛ jɔ dɔ la fo jamana dɔ la an kɛrɛfɛ jamana dɔ. K'i bugɔ ka taa. I b'a ye mɔgɔ bɛɛ kɔ bɛ ka dimi. Tiɲɛ don siga t'o la. Manamana ko ni batara ko don. Subhanallah. Wa olu ka diinɛ ko kuma ninnu ala ko kuma ka bɔ ni hali kiraw ta ye. Ala sa ala ko ka di ala ko kana ala ko de. Komi limaniya jɔnba pour que mɔgɔw ka da la ka fɛn mɔgɔw la. Belebele. Tɛmɛ ɲɛmisɛn a faamuna. Anw taara wajulikɛyɔrɔ la dugu dɔ la. Wajuli mankan bɔra mɔgɔw nana. Mɔgɔ min turu b'a kunkolo kan kɛnɛ kan o ka ca min sigi b'a bɔ kan. Sangare. Ayiwa. Ayiwa. O kabako. Ne ko n ka mɔgɔw ma n ko bi n k'an t'an fɛ. An bɛ ka an yɛlɛma. O ka kan o ka kan. Sangare. Kamera tigiw na image ta kun. Sangare. Ja kamera t'u ye. O t'u ye. O t'u ye. Subhanallah. Ale bɛ ka kamera munumunu la kɔfɛ k'u bɛɛ sigilen ko ɲuman. K'a sɔrɔ a bɛɛ tun bɛ kunkolo kan. Subhanallah. Belebele. Kuma. Dɔ fatutɔ ko. Ko ale ye mobili kelen bi. N'a bolonkɔni laban ye. K'a to a ka so. Ka mobili to Bamakɔ ni Maraka kungo cɛ. Ko cɛ kelen b'a la u ye ko bɛɛ kɛ k'u b'o sogo ɲimi o ma se. Ale ko a b'a faga cogo wɛrɛ la dɔnni wɛrɛ la min tɛ suya dɔnni ye. Ko n'i y'a filɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ a bɛ jama na. Donc k'ale fana y'a bolonkɔni don a da kɔnɔ k'a kin. Kinko kelen mobili binna ni mɔgɔ ye k'a maa bɛɛ faga. Cɛ kelen nɔfɛ. Kuma. Kabako. Nka bɛɛ ye misiri aranfɔ mɔgɔ dɔn. O dugu misiri. Subhanallah. Danaya bɛ sɔrɔ min u bɛ don yen. Subhanallah. Kuma ala k'a kisi u tɔɔrɔ ma. Ka sɔrɔ ka fɛrɛ mɔgɔw la. Kabako. I t'a ye i ti karamɔgɔw ka wajulu ye. Karamɔgɔ si t'a f'i ye ko suba. Ayiwa abada. Ne t'a dɔn. Nka a bɛɛ y'a dɔn suba bɛ yen. Walahi y'a dɔn. Kuranɛ ko suba bɛ yen. A bɛ yen a bɛ yen. Ko mɔgɔ sogo minɛ jahanamaden. Ja bɛ ɲimi o. Siga t'o la. O ma a ɲimi ma jɔnni ye. Suba t'o ye wa. O don o don. Faama si t'a f'i ye ko suba. Nka polisiw ni gendarmew bɛɛ y'a dɔn ko suba bɛ yen. Tiɲɛ don siga t'o la u y'a dɔn. Ne t'a ma mɛn o. Ko n'a fɔra k'u bɛ maaw fa. N'a b'a fɛ yan nin y'a fɔlen ye. A bɔra jama la. U tɛ se e la o Sangare. U bɛ se tɔw de la o. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Tulo b'i la sa o. U ye dan sago. Walahi u ye dan sago. Muso den kelen ni sogo ka di u da. U ye dan sago. Kuma olu ye jigitigɛlaw ye. I den kelen ni sogo mana ɲini o fɛ. Musokɔrɔba fɔlɔ min nana ka disa i ka so. A ni sɔgɔma. Salamu aleykum. N ye dennin ka saya ko mɛn e ye nin kɛ jigitigɛ ye bolo sa. O y'i den sɔ dunbaa ye. Sangare. Subhanallah. Kuma. Danaya b'i ye yɔrɔ min a bɛ don yen de. Siga t'o la. Walahi. U ka gindo kɔrɔtɔra. O ma ɲi dɛ. Siga t'o la. O ma ɲi. I bɛ dɔw ye. O t'a bali suya la dɛ. Suba ɲini an ka ɲi tɛ kelen ye. U tɛ kelen ye. Allahu akbar. Dɔnniba. N'u bɛ a baara daminɛ, u b'olu de mɔnde ka cɛnni daminɛ. Subhanallah. Kuma. San o san u bɛ taa tɔnsigi kɛ kɛnɛ dɔ kan. Naam. Anw t'a fɔ ko kalo tɔnsigi ya. Awɔ. Ninnu bɛ saya tɔnsigi de kɛ. Sangare. Diɲɛ jamana bɛɛ suba délégation bɛ na Mali kɔnɔ, Mali dugu dɔ ka taa tɔnsigi kɛ ka n'o ye. Subhanallah. Belebele. An bɛ mɔgɔw fa cogo di ɲina. San bɛɛ n'a maa fa cogo don. Kuma. N'u bɛnna kan k'u ka ɲinɛ mɔgɔw fa ni mura ye, u b'o furamugu labɛn. Délégation bɛɛ bɛ na n'i ta ye i ka jamana kɔnɔ. Bɛɛ bɛ t'o furamugu ni funfun a ka dugu ni kɔrɔ cɛ ka fɛn don dugu kɔnɔ. Mɔgɔw bɛ tiso. Ni mɔgɔ 20 tisora, mura bɛ 15 minɛ. 15 in na u bɛ taa dun. Kuma lahara ti ja. Kabako. Jahanamɛden ninnu. Wallahi olu don u bɛ taa kɔnɔ. A bara san o san an bɛ mɔgɔw dun cogo di? U b'o programme ta se. Belebele. Musokɔrɔba dɔ y'a tɛgɛ ci a mɔden dɔ kan. O bɔra Bamakɔ. Ka n'u ka dugu la. A ko ko aa ko karisa k'i bɛ ka bonya sisan dɛ. A y'a tɛgɛ ci muso tɔ kun kɛ siɲɛ kelen. K'i bɛ ka bonya sisan dɛ. O kɛra sɔgɔmada 9h kuma. N kɛlen ala bonya na seli fana y'a sɔrɔ sen fununa. Subhanallah. Sangare. Fitiri y'a sɔrɔ sen tolila. Tile kelen. Safo y'a sɔrɔ a kasa bɔra. Subhanallah. Kuma. O don kelen bɛɛ o nana ne wele. Ko karisa sen. Naam. Ne nana sen lajɛ a kasa bɔlen ma don. Ne yɛrɛ ye nun minɛ. Naam. Ne ko muso ma n ko mun y'i sɔrɔ? A ye dɔ fɔ k'o de y'a tɛgɛ ci ale kan. Naam. K'a bɛ ka bonya sisan. Ayiwa. Ne ma ala wele dɛ. Ayi ne ye bese ta. Ayiwa. Bese. Bese ta duman. Ka lemu ta k'a daja. Naam. Ŋɛɲɛ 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 ŋɛɲɛ. Ayiwa. Musokɔrɔba min fɔlen don ka taa kama. N donna a ka so o ni n y'a fa nɛni a bɛɛ kɛ n na. Sangare. Ayiwa. K'a yira ko n kunkolo tiɲɛna fɔlɔ. N ko i dennin min b'a la n'i m'a kɛnɛya su la n'i m'i fa, i b'a fɔ ɲɔgɔnden. Sangare. Ne y'a bagabagali min kɛ o la, dugu jɛra. Hali joli fɔn tɛ den sigi la. Hali joli fɔn a ma k'a la. Allahu akbar. Belebele. K'a kɛnɛya net. Hali joli fɔn t'a la. Allahu akbar. Nin den in fɔn bɛ Bamakɔ bi a ka cɛlasigi la a bɛ den wolo la yen walahi. Hali joli fɔn. Joli tun bɛ min? O ma ye. Sangare. Dɔnniba. Bon dɔnni in bonyana ne kunkolo ma kojugu. Kabako. Ne taara kama. Ayiwa ko kura kuma. N ko i y'a kɛnɛya nka a ma ban dɛ. N ko n'i ma dalu di yan n b'i fa. Ayiwa. Sangare. Urumalakaw. A ye caman fɔ n y'a dalu la. A y'a kulo ma jɔ n bɛna kelen fɔ a ye. Ayiwa ayiwa. N m'a tɔ to n kɔnɔ. I t'o fɔ. Ayi. N ko to n kɔnɔ. Sangare. A ko ne ma. Naam. Ko an karamɔgɔ ne ko naam. Ko an ni nɛgɛso wuru bɔ ni tile 14 yan. Tiɲɛ don siga t'o la. Ko mɔgɔ pièce de bɛ yen. Tile b'a la. Bulon b'a la. Ko n'olu bɛ fɛ ka mɔgɔ dun n'u dɛsɛra. Naam. U bɛ n'i demander de. N'u ye pièce demander i n'a fɔ bolo kurutugu yɔrɔw bɛ yen. U bɛ na a mɔnde. C'est-à-dire ka tile kɛ ka bɔ a la. N'u y'a bɔ a la u bɛ na ni su dɔ bolo tolilen ye. Ka n'o mɔnde a la dibi la. Maa si t'o mɔnde tɔ ye. Kura in b'i bolo mara la. O tuma ni mɔgɔw jigi tigɛra la ko tiɲɛ na ko a tɛgɛ tun bɛ k'a dimi so a sen tun bɛ k'a dimi. U bɛ sɔrɔ k'a sogo ɲimi sisan. O tuma a bɛ sɔrɔ ka k'u la e k'a kun ɲɛna koyi. Sangare. A tɛ ne kelen minɛ tulo b'i la sa o. Ko e nana ni bese ye. E y'i yɛrɛ ye cɛ kelen. Anw ɲɛ bɛ ne ye cɛ min ye e nɔfɛ ka na. O ka ca ye cɛ 500 ye. E yɛrɛ e yɛrɛ ɲɛ tɛ olu la tuma dɔw la. Olu bese b'u bɛɛ bolo komi e. E bɛ ka min fɔ o bɛ ka segin o kelen kan. Ne yɛrɛ ja panna. Ne ye tɔw wele n k'an ka sen segin a la. Ne y'u bila ka taa an taara sen a wuru don. Fini sekuru bɛ bɔ cogo min na dɛ. Sangare. Ayiwa. Nin bɛɛ kɛbaga bɛ Mali in kɔnɔ yan gɛlɛya bɛ ɲini k'an faga. Walahi siga t'o la. Bandiw nana bi an ka jamana kɔnɔ yan rebelles. Tiɲɛ don. Sugu tɛ yan. U bɛ yan. U bɛ yan. Caman. U sera ka yɛrɛ dun. Ayi u ma se k'o dun. U tɛ se o la. Ɲɛngoya dɛ. Hasidiya. Walahi. Belebele. U bɛ se yɛrɛ la dɛ. Nka yɛrɛ dunni nafa t'an kan. Min cɛ den kelen de dun k'o jigi tigɛ. Sangare. Ayi o ye hasidiya tiɲɛ na. Ɲɛngoya. Sogoko tɛ dɛ. Ayiwa ayiwa. Sogoko tɛ. Sangare. O tuma k'u ye su dɔ de sen bɔ k'o don muso in sen la. An bɛɛ jigi ka tigɛ a la ko tiɲɛ na kuma kɛnɛ koyi. N'a kun a kun t'olu la. Ko kuma cilen ka caya ale ye kɔrɔlen ye ne démonté kura démonté sisan. Kɔrɔlen démonté ka kura monté a la ye. Ko jeli fɔ t'i y'a la dɛ. K'a bɛ n'a fɔ i ye pinɛ kelen bɔ. A fɔ i nana don a la ko. A bɛɛ y'o fɛn kelen ye. Siga t'o la. Donc ko mɔgɔ kurutugudaw 313 erekuru b'a bɛɛ la wa a bɛɛ tile b'u bolo. Allahu akbar. Belebele. Ala k'a kisi ɲɔgɔn ma. Adamaden amin adamaden sen fila. Allahu akbar. Nin bɛɛ kɛbaa b'an cɛla fantanya bɛ nin k'an fa. Walahi siga t'o la. Nin bɛɛ kɛbaa b'an cɛla banajugu bɛ nin k'an fa. Tiɲɛ don siga t'o la. Nin bɛɛ kɛbaaw b'an cɛla. Ka tila ka wuli kun ka taa ɲɔgɔn ka foro dabali. Walahi. Nin bɛɛ la misiri mana daminɛ aran fɔlɔ. Foro dabali. Alhamdulillah. Aran fɔlɔ. Ee Ala da. E ye kabako da dɛ. Walahi o don. Mɔgɔw bɛ don yɔrɔ o yɔrɔ ni danaya bɛ yen ale bɛ don yen. Aa kuma. Yala bi Ala ka don an n'u cɛ. Ami. Ala ka don an n'u cɛ. Ami. Mɔgɔ o mɔgɔ ye mɔgɔ kelen sogo ɲimi diɲɛ kɔnɔ. I bɛ jahanama kɔnɔ walahi. Siga t'o la. Fiyewu. Mais ne yɛrɛ ye don min na n ko n'a ma bɔ suya la n bɛ ko dɔ k'a la sisan. A ko n ka yafa ma ko mɔgɔ sogo ka di danfɛn bɛɛ sogo ye. Subhanallah kuma bɔli ko t'ale kɔnɔ. K'ale bɔ man di dɛ. Ko ni n ko a kana mɔgɔ dun ka so. O ye tiɲɛ ye. Mais ko ka bɔ pewu pewu. Sangare. Allahu akbar. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. A tɛ ne kelen kelen. Baru. Naam. Kani t'an fɛ dɛ. Ayiwa ayiwa. Sangare an ka taa. Kani t'an fɛ. An ka taa min nɔ kan o. Sangare ka sama to ɲɛ kɔni. Ni ale tɛ. Dɔ ka fɔ bani. Ee k'a fɔ dɛ. Hali n'i ye subakubaw wulada fɛ. I tɛ o don su. Sangare. Nka u b'i tɔɔrɔ dɛ. Sangare. Nka u bɛ ne si dɔn. Walayi ka sama to a ɲɛ kɔni. U bɛ n dɔn. N ko bɛ taa n gosi fiyewu. U bɛ ale dɔn. Siga t'o la. I ma musokɔrɔnin min bɛ yen ni a k'o b'a la. N'a kɛra a la. A bɛ ne dɔn. Ayiwa. Belebele. A b'e dɔn. N m'a fɔ n'a t'a la dɛ. N'a b'a la. Sangare. Siga t'o la. Ala ka don an n'u cɛ. Ami. Subaw de ye maaw bonya bonya kɛlen kɔfɛ. Jogo jugu min b'u la o t'o la. Tiɲɛ don siga t'o la. U ka lebu ye lahara de ye. Siga t'o la. Belebele. Mɔgɔ si tɛ wuli u nɔfɛ. K'i b'u lebu yira kɛnɛ kan. N'i jogo min y'u ta ye n'i tɛ fila dɔn. K'a sɔrɔ u tɛ min dɔn. N'u b'i bin. Sangare. Dɔnniba a ɲɛfɔ a walawala. Mais suya dɔnni ye ɲɛ fila dɔnni de ye. Siga t'o la. Ɔ mais ni 100 bɛ tabali da la yan. Ne m'a fɔ ne dɛ. Mɔgɔ dɔw bɛ yan cɛ dɔw bɛ yan. Ɲɛ 100 b'u la. Tiɲɛ don siga t'o la. Sangare. Siga t'o la. Dɔ taara ne fɛ yen ka bɔ fo Wasolon mara kɔnɔ. Awɔ. Musokɔrɔba bɛ san 90 ni kɔ. O taara ne fɛ yen. Fo k'a kɔ kuru. Avion la. Awɔ. Avion. A n'an ta in tɛ kelen ye dɛ. Subhanallah. Ka taa jigin ne ka du kɛnɛ cɛmancɛ. N ko dɔ de ko a nana mɛn ko a ye ne tɔgɔ mɛn. N ko naamu. Ko n k'a kala dalilu dɔ la. N ko ɔhɔn. Naamu. Ko ani ko bana dɔ b'a la. N ko naamu. Ayiwa. N ko n y'a mɛn i bisimila ne ye sɔrɔ d'a ma n k'a ka don yen. Naamu. Musokɔrɔba donna ne ko n ka musow ka ji d'a ma n k'a k'i ko. Ji dira a ma a bɛ ka bɔ ɲɛgɛn la. Naamu. A bɛ k'i wuli a kunkolo kan ka na. U b'a fɔ kɔtɛ. N ɲɛ bɛ ka n ka mɛnɛ tigɛ i n'a fɔ samakɛro. Kabako. Ayiwa ayiwa. Ne ye bere ta ka na a kama. N ko musokɔrɔba. Naamu. N k'i ti sɛ. A bɛ taa. Ayiwa. N ko yen ye ɲɛ kɛmɛtigiw ka yɔrɔ ye. Tiɲɛ don. Kana kɛ yan dɛ. A kɛyɔrɔ tɛ yen. A ko walahi ko ale tɛ foyi dɔn. Ayiwa. Ne ni ale ye kuma min kɛ ne a y'a ye ne y'a ye. A y'u ka telefɔni ta yɔrɔ bɛɛ. O n'an tɛ kelen ye dɛ. Su telefɔni. Kabako. Ala kiridi n'a ka kiridi tɛ kelen. A ye tɔw de wele ko ale ko a ye na ko cɛ kolo ka gɛlɛn kɛ ko aranfɔrɔ ka na. Sangare. Polisiw dɛsɛlen mɔgɔ la sɔrɔ taalen kɛlɛkɛyɔrɔ dɛsɛra mɔgɔ la. Sɔrɔsiw. A ye aranfɔrɔ ɲini ne ko aranfɔrɔ bɛna foyi kɔ. Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. A bara. Ne ye n ka kalanden dɔ bila ka 5000 d'a ma n ko bɔ n ka so. Mobili ta i ka taa ka dugu la n hakili t'a tigiya bilen. Ne don ne kun don. E taara n'a ye. Awɔ ne taara. Goudron da la. Awɔ. Sangare. N ko taa ka bɔ n fɛ yan. Siga t'o la a kɛra. Walidenw bɛ yan kana na dɔ sɔrɔ. Walahi. Mais ne yɛrɛ b'a dɔn a nana nin cogo min na mobili tɛ se nin ye o. Subhanallah. E nana sira min fɛ. A bɛ se ka na sira fɛ. Ee ayi abada. N'o kɛra wala a bɛ sa. Siga t'o la a bɛ sa. A kɔrɔ mɛ f'a bɛ yɛrɛ yɛrɛ k'a kɔ bɛ kuru. Walayi siga t'o la. F'a sen bɛ fofo. Voilà. Sangare. Ɔ nka n'an bɛ ko dalilu ko dalilu ɲini ka mun kɛ. Ee ayiwa ayiwa. A jɛlen kɔfɛ ne ka mɔgɔ dɔ fana n terikɛ dɔ tun b'an fɛ o bɔra yen ka taa quartier wɛrɛ la o ye ne wele su 3 heures ko ale ɲɛ b'a la so sanfɛ yan école sanfɛ. A kuma o kɛra kɔnɔ ye. Sangare. Subhanallah. Ne ko ma ko k'a fɔ a ye ko ale bɛna sisan. O y'o fɔli min kɛ. An bɛ ɲɔgɔn dɔn. Siga t'o la a bɛ ɲɔgɔn dɔn. Ne n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ. Walahi. Belebele. Sangare. Ne b'u dɔn u bɛ ne dɔn. Siga t'o la. Ayiwa ayiwa. Ni min b'a la k'a yɛrɛ ɲini dɛ. An ka taa dɔɔni an ka taa dɔɔni. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Awuzu bilahi mina sɛtani rajim. Ami. An kuma na fɔlɔ. Ayi. An bɛ taga ɲini Ala faama fɛ ka bɔ sɛtani tɔɔrɔ ma. Ami. Ka bɔ walijugukɛlaw tɔɔrɔ ma ka bɔ subaw tɔɔrɔ ma. Amina rabi. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Olu minnu wulila k'u bɛ diɲɛ bi. Walahi. Mɔgɔba mɔgɔba mɔgɔba. N'u y'o ye dɔrɔn fu. Subhanallah. Ayi kabini fitinin n'u nana i minɛ i ba sen kan. N'u y'a ye dolo ka bɔ. U b'a dabila. Ayiwa. A kɔlɔsi kɛ aw ka sira ka ɲi wa. Ayi a ma ɲi. Fɛn min y'a to sira ma ɲi e y'o dɔn wa. Sangare. O ɲɛfɔ. Mali président de ti bɔ a fɛ yan. Siga t'o la. Ni président ka dugu kun kɛra yan ye. Goudron kun bɛ da. Walahi. O ka ɲi. Ee dɔnniba. Ni minisiri kun bɔra yan premier ministre. Goudron kun bɛ da. Siga t'o la siga t'o la. Mais munna a ma bɔ an fɛ yan. Sangare. Min mana bange yan. Ni morijuguw ma se ka min faa subaw b'o tɔ dun. Subhanallah. Morijugu. Walahi. Docteur Yadisu. Sama ka taa Yayilu. Dɔw ka baara tɛ foyi ye dabalijugu kɔ. Mori don. Sangare. Alimami jɔ yɛrɛ ko. Ko pour que ka kɛ alimami ye bi Mali la. Ko f'i ka fɛn fila ɲini. Ne bolo n k'a bɛna fɔ de ko kitabu fila. A ko fɛn fɔlɔ. Ko kɔrɔti ɲuman. Ko filanan k'a ni mɔgɔ fagala duman n'i ko pam k'a ban. Sangare. Alimami dɔ ye nin fɔ walahi. Subhanallah. Alimami dɔ delila ka wuli k'i jɔ mɔgɔw ɲɛfɛ misiri kɔnɔ. A ko silamɛ asalamu aleykum. Ko a bɛ yafa n ma. Tile 3. Ayiwa. Ko n bɛna baara dɔ kɛ k'a ni misiri seli tɛ taa. Ayiwa. Mɔgɔw ko an yafara an yafara. A taara tile 2 a nana. A ko alhamdulilayi k'a ko teliyara. Ko ni dɔ tun bɛ ɲɔgɔn na musoko la ko n y'o fa fɔlɔ. Ka se o kɔfɛ bilen. N'i bɔra kɔfɛ a b'i fa. Subhanallah. Aa kuma. A gɛlɛyara. Sangare. Morijugu ka ca jamana in kɔnɔ bi. Walayi u ka ca dɛ. Faama jugu ninnu ko sɛbɛn yɔrɔ ye morijugu de ye. Tiɲɛ don siga t'o la. Dɔnniba. Faama cɛnnikɛla jigi da bɛ morijugu de kan. Walahi a bara ci. Hali ni muso dɔw nana mori fɛ yen ko n ka denko gɛlɛya mɛ. A morijugu dɔw bɛ kɔnɔ da walimuso la k'a ko datugu. Aa kuma. Ninnu cɛnnikɛla ninnu kɛ ma k'an tɔɔrɔ jamana in kɔnɔ bi dɛ. Walahi. A bɛ faama min dɔn k'a man ɲi a jigi da bɛ morilankolon dɔ kan. Tiɲɛ don siga t'o la siga t'o la. Sangare. N'i ko ciri n'u cɛ dɔrɔn kabako don. Ala n'u tɔɔrɔ jan nɔ. K'an ka foro dabali. Jɔnni b'a kɛ n ko morijugu don. Sangare. Siga t'o la siga t'o la. Cɛ dɔ ka foro kɛra n'a ye fɛn o fɛn kɛ a tɛ falen. Kabako. A nana ɲɛfɔ o ɲɛna. Ne n'a wulila ka taa foro camancɛ la. Ne ko n ko Ala tɔgɔ dɔ bɛ yen. N ko n b'o fɔ a ye kuranɛ haya dɔ n k'an k'o sɛbɛn an k'o don foro camancɛ la. Kuma in nana dɛ. An nana a ka foro la. Ne ko n k'an ka camancɛ sen. Camancɛ seli la. An taara bɔ bagere bagere ɲɛnama jɔlen dingɛ kɔnɔ. Allahu akbar kabako. Cɛ y'i pan. Mali ko mɛ. Subhanallah. Cɛ wa boli n ko k'an boli an b'a ɲɛɲini dɛ. Sangare. Dɛmɛ ɲɛmisɛn. A ko an b'a kɛ cogo di n ko wala n'i y'i ka foro dabali de. N ko bɔn an bɛ yala cogo di n'o yan. Ko ba in bɛ kɛ cogo di. N ko moriw ka sogo ko tɛ kulonkɛ ko a tɛ fili dɛ. A bɛ don. Ni ba ɲɛnama kɔni don. N b'a kan tigɛ n tɛgɛ la n b'a sogo ɲimi. Sangare. Dɛmɛ ɲɛmisɛn. Sɛbɛnden min donna foro la. O juguyara baarakɛla ma. Baarakɛla y'a yɛrɛ yira. Cɛ min y'a yɛrɛ yira ko ale ye baara kɛ, a ko nka ko ale kelen tɛ dɛ, ko ale ni alimami ni dugutigi fila de y'a kɛ. Subhanallah. Ah kuma. Ka cɛ ye dɔrɔn ko nin ye maa garisigɛtigi ye, a ka kɔrɔfɔ bɛ ɲɛ, a ka sumanforow bɛ ɲɛ, tɔgɔtigi don, jama b'a nɔfɛ, ka n'a ka foro bɛɛ dabali n'a ye fɛn o fɛn kɛ o tɛ ka so. O tɛ mɔgɔ faala ye koyi, a bɛ fɔ o ma ko bɛɛ faala. Wallahi siga t'o la. Belebele. Kabako. O kafiriw bɛ wele ko silamɛ anw bɛ Mali la yan. Siga t'o la. Jamanajugu bɛ k'u fa. Wallahi. Nin bɛɛ la k'olu de ye silamɛw. Ayiwa. Denmisɛnw don. Ayiwa. Denmisɛnw. Dɔrɔgutala ninnu. Turu ser'u ma. Tango tango. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. 220. Mugumani. Bilenmani. Pandomani. Su bɛ sira la. Sangare. Tramadol kɔni. Tramadol. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Dɔrɔgu don. Siga t'o la. Denmisɛnw ɲɛ bɛ ka manamanafɛn bɛɛ ta bi. I ye kulubali kunu. Kulubali. Kulubali. Ayiwa ayiwa. I bɛ sisan denmisɛnw ɲɔ de balance la komi restaurant. Ouais ouais. Ouais ouais. Ouais. Ni mun ye? Ayiwa. E ɲɔgɔnna denmisɛnnin dɔ jɔlen bɛ ka balance ouais ouais. Cɛ ouais. Ouais ouais. Ala ka yamaru. A baraji. Ko américain. Américain. Kunkolo kɛlen bɛ komi te nani kunkolo. Fankelen pɛntɛlilen don, fankelen jilen don. Subhanallah. Kunkolo kelen. Jamusun kelen. Danbe kun bɛ yan. Wallahi siga t'o la. Bitɔn Kulubali tile. Danbe kun bɛ yan. Fa su ni bulonna tile bolisɔn tile. Adamaden kun b'a yɛrɛ dɔn. Tiɲɛ don siga t'o la. Laji tile. Denmisɛnw kɛra dɔrɔgutala ni zɔminɛw. Sangare. Laji de bɛ nkalon kan. Wallahi siga t'o la. Siga t'o la. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Kulisi bɔ ma denmisɛnw bɔ wara la. Ka kulisi bɔ. O finman koyoko wele. K'o bila a ba filanw na. A fa filanw. A bilenman koyoko wele. K'o bila a fa filanw na. Ko américain. Ye ye ye. Cɛ yɔ. Ye ye ye. Fɔba tɛ yen. Zoro zoro. An bɛ ɲɔgɔn bolo. O kɛlen don. Ko bɛ Bamakɔ dɛ. Ko bɛ yen dɛ. Ko bɛ yen. O zero zero. Ayiwa. Denmisɛnw a ye sabali. Ayiwa ayiwa. A y'a bangebaaw bonya. Dangaden ka ɲɛnamaya ye fu de ye. Dangaden ka seli ti minɛ. Dangaden ka sun ti minɛ. Layidu min bɛ dangaden ni Ala cɛ, n'i sago bɛɛ kɛ, n'i sara don min, n b'i don jahanama kɔnɔ. Sangare. Denmisɛnw a y'a jɔ n'a bangebaaw la. A y'a jɔ n'a bangebaaw la. A y'u taare taare. A y'u bɛrɛ bɛrɛ. N'a fɔra e jamu Kulubali, n'i ba ma furu, i tɛ Kulubali ye. E jamu Sangare, ni furu tɛ, Sangare tɛ yen. I fa y'i ba furu danbe kɔnɔ, laadiriya kɔnɔ, nɔgɔ, e k'o fa bonya, e k'i tɛ. I ba y'i kɔnɔ ta kalo 9, a tɛ se ka da kɔnɔ kan, a tɛ se ka da kɔ kan, a tɛ se ka da kɛrɛ kan n'a ma yɛlɛma. O bɛɛ kɛra e kama. Ka n'i bange k'i bɔ boli sugunɛ ni fɔɔnɔ bɛɛ lajɛlen la k'i sanuya. E dagatɔ, e ba ko daya k'i tɛ. Sangare. A y'a janto a bangebaaw la. O ka kan o ka kan. Musow, a ye cɛw bonya. Ayiwa. O ka kan. O bɛ diya cɛw ye. A ye cɛw bonya. O bɛ diya cɛw ye. Musow a ye cɛw bonya. Wallahi o bɛ diya an ye. A ye cɛw bɛrɛ bɛrɛ. O ka d'an ye. Mais an ka muso ɲuman dɔgɔyara bi dɛ. Kabako. Muso ɲuman dɔgɔyara bi. Siga t'o la, siga t'o la. Muso danbe ye mun ye? Sabali. Siga t'o la. Muso danbe ye mun ye? Kokajɛ. Siga t'o la. Muso danbe ye mun ye? Nisɔndiya ni jogo. Muso danbe ye mun ye? Kalali. Anw ka musow kɛra lamu ye ka du cɛ ci ka balimaya fara. Sangare. Ayiwa, o man ɲi dɛ, Sangare. Anw ka musow ka kokajɛ ka sigi cɛw kɔrɔ. U ti sɔn. Ti sɔn dɛ. Ayiwa, ayiwa. N'i y'u kolen k'u jɛ dɔrɔn, urumana sugu dɔw don. Sangare. N'i y'u kolen k'u jɛ musow ka tɔnjɛ bɛ yen dɛ. N'i y'u kolen k'u jɛ k'u pari o bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la. Mais an k'an pari an k'an sigi an cɛ kɔrɔ anw ka muso tɛ sɔn abada. Wa muso dɔw nisɔn ka go a dɔw daburu bɛ sama ka bɔ yan fɔ jala la. Ne ma ka muso ye ala yɛlɛ ti musoko nege dɔ maa la. Faraw faraw tɛ. A samaranda a bɛ don ɲɛgɛn na a selila ka n ta. A bɛ gɔkɛ la den sigi bɛ bokɛ la a bɛ ka n sen kɛ k'o bo ɲaraba ɲaraba faw bɛɛ. N'a ye to tobi sɛgɛ bɛ b'o la. O bɛ kɛ komi seri. Naji bɛ kɛ cele cala cele. Nɔgɔla i b'a kɛ tan k'a lama lama. Nɔgɔla don a naji don i yɛrɛ t'a ci la. A na dɔn i bɛ se ka kale da i ɲɛ la a dɔw la dugalen. Ni kini don i bɛ na kɛ duguma dɔrɔn sanfɛ dɔrɔn ala ni fɔ an ba. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ duguma. Mansin bɔ bɛ dumuni bɛɛ la. Dɛsɛ kɛ bɛ fɛn bɛɛ kɛlɛ la. A ma ban koyi. Gilekini kelen b'a la o gilekini kelen san kalo 12 o b'a la. Kabi Musa tile fɔ bi. O gilekini kelen o faralen don fankelen faralen don. Kana bonyalen don. Si kelen bɔ m'o fɛ poto pata poto pata poto. Ni ye maa ka muso ye. Taafeni kelen b'a la. O taafeni yɛrɛ fankelen bɛ fɔ gɛlɛnkala la. Fa tɔ kelen sen bɛ dɛrɛ o kun kan komi wotoro karasɔrɔ karili. A bɛ fagata fagata ta k'i duguba duguba. Maa tɔɔrɔ la kabini ne furu la ne ma hɛrɛ sɔrɔ. Cɛbakɔrɔ yɛrɛ ye fitiri wale ye. I fa o musokɔrɔ dɔ yan dangaden. Ala ka kira Mahamadu ye musokɔrɔ dɔ yan dangaden. Ko cɛbakɔrɔ fitiri wale. An fa Adama ye muso dɔ yan n k'o ye cɛ dɔ ye dangaden. An balakaw a ye cɛw bonya. A y'u bɛrɛ bɛrɛ a y'u tare tare. An ka musow tɛ sɔn cɛ bonya ma. Muso min b'an fɛ yan a kelen kelen n'a bɛ se ka te sigi. Premier ni deuxième ni troisième k'o min k'o ban kuma duman ni yɛlɛ ni baro kɔnɔ o muso ka dɔgɔ dɛ. A bɛ taa kuma kundama dɔ fɔ i yɛrɛ bi i kɔrɔ ye dusu ka kɛ n'o tɛ i kan k'a bugɔ nin na. An bɛ ban dɛ n'i y'anw bɔlen kɛnɛ ma dɔrɔn an bɛ pan k'an nisɔndiya mais kabini n'an ko an bɛ taa so dɔrɔn an ja bɛ pan. Ayiwa kabako. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ min bɛ so kɔnɔ tasuma de bɛ so. Tasuma bɛ so. Subhanallah. Tasuma bɛ so dɛ. Mɔgɔ tasuma lama. Tasuma lama. Subhanallah. Muso bɛ i n'a fɔ sankulo bɔrɔ langolo. Nka n'i y'a pese kulo 200. Subhanallah. Kabako ye. Sankulo bɔrɔ n'a fara kulo 100 tɛ yan. Awɔ. Bon ni ɲɔ bɛ bɔ a kɔnɔ pewu. A langolo. I t'a ta kulo kelen la wa. Awɔ. N'i y'a sigi basiri kan k'a pese. A taara kulo 200 la. Subhanallah. O ye muso ye. Bɔrɔ langolo. Kabako. Cogo di? A walawala. E muso tɛ yan. Awɔ i muso don. E ma woro tan bila a kunkɔrɔ wa? Kosɛbɛ o kɛra. Somɔgɔw ma fɛn dɔ ɲini fɛn nafolo la wa? Siga t'o la i y'o bɔ. E m'i seko kɛ wa? Awɔ i y'olu bɔ. U m'a fɔ k'a furu siri wa? U y'o fɔ. I m'a furu siri wa? Siga t'o la. I m'a ɲini u fɛ wa? Awɔ. U m'a d'i ma wa? U y'a d'i ma. Fa ma diya a kɔ wa? Kosɛbɛ. Ba ma diya a kɔ wa? O kɛra. A m'a ka dugu bila wa? Siga t'o la. A ti si i ka so wa? Tiɲɛ don. I ka dilan ka kɛ. Awɔ. A t'i ka to dun wa? Siga t'o la. I ka fini ta k'a la. Siga t'o la. Bolonkuru la a bɛ s'i la. Ee ayi. Nka a b'i tɔɲɔ k'i dɛsɛ ka sunɔgɔ. Subhanallah. Fɛn fitinin belebeleba. Sangare. Kɛmɛ ɲɛmisɛn. N'o tulo b'i la sa o. Bolonkuru la. U tɛ s'an na dɛ. Ayi abada. Bɛrɛ tɛ s'an na dɛ. Ayi bɛrɛ tɛ s'an na. An dɔw bɛ yen. Ee tɛ s'o la dɛ. A bɛrɛ tɛ s'an na. Ayiwa ayiwa. Nka nin bɛɛ la a b'i ɲani f'i b'i dɛsɛ ka sunɔgɔ. Subhanallah. Ɔ yɔrɔ o kɔni ye sanubɔra lankolon kulo 200 ye. Siga t'o la siga t'o la. Muso kabako ye dɛ. Walayi kabako. Mɛ k'a sɔrɔ n'an bɛna an bɛ den min sɔrɔ den barika ma ban. Siga t'o la. N'an bɛna diɲɛ bɛ dilan an bɛ lafiya. Tiɲɛ don. I b'a ye cɛw o la ne b'a fɔ circulation na kuma bɛɛ. Mɔgɔ si kana moto boli ko n ka dura. Ayiwa. Kana mobili boli ko dura. Ayiwa. N ka cɛ dura t'i la. I dura ye min ye dɛ. I ɲɛ b'a la i bɛ se ka bɔ wo min fɛ ni maa tɛ s'i ma. T'o fɛ. Ayiwa ayiwa. Muso juguni cɛ a bɛ moto kan ban cɛ min taara ye min yɛrɛ lasɔrɔ aa nin kabako ye sa min taara min yɛrɛ lasɔrɔ a bɛ t'i gosi wobo. Dɔrɔgu b'o la. Muso juguni ye min n'a ka sɔrɔ an ban cɛ aa mɛ se ka sɔrɔ dɛ. Ban walayi diɲɛ nege foyi tɛ maa la dɛ. Ban hali maa ka sa. Ban hali diɲɛ ka wuli sa. Ban wobo. Aa ko latigɛ. An b'o kɛ latigɛ ye. Mais muso in min n'a ka so kɔnɔ n'o bɔra ka yɛlɛ i b'a dɔn a bɛ accident. Siga t'o la, siga t'o la. Siga t'o la. E bɛ cɛ dɔw sigilen barokɛyɔrɔ la. Dɔw bɛ sin k'a jɛngɛ ten. O y'a bannen ye. O y'a taalen ye. K'a wele ka dɛsɛ a tɛ kuma bilen foyi tɛ sɔn ja kɔ. Subhanallah. I mana taa du o du kɔnɔ. Ko cɛkɔrɔba fatura. Tiɲɛ don, siga t'o la. Ko mun taara so kɔnɔ yen. Ayiwa. O tuma musow saya ɲɛ dɔ bɛ anw na k'aw to yan. A bɛ siran aw ɲɛ a b'anw faa. Abada. Mais anw bɛ ka sa sa cogo di? Ayiwa ɲɛ b'o la. A ɲɛfɔ, a ɲɛfɔ, a ɲɛfɔ. Sɔnjɛ. Sangare. E ko waati banna dɛ. Kabako, kabako. Sɔnjɛ. Siga t'o la. An balakaw. A ye cɛw bonya. O ka d'an ye, o bɛ diya an ye. A ye cɛw bɛrɛ bɛrɛ. Walahi. A y'u tare tare. O bɛ diya cɛw ye. O ne yɛrɛ tun b'a fɔ ka fɛn o fɛn kɛ o si ma se ka kɛ. O waati banna. Siga t'o la, o kɛra. An ka président an b'a fo n'o ye Abudu ye. A ni foli ka kan. Kɔnɛ. Siga t'o la. A y'an bisimila. Tiɲɛ don. An y'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka fara ɲɔgɔn kan. Amiina. Ala k'an jɛnɛ na. Amiina rabi. N'an bɔra yen. Mali faamu. Naamu. Faamu a ye kɛ laadiri ye. O ka d'an ye. A ye hinɛ jamanadenw na. A ye baara kɛ ni tiɲɛ ni laadiri ye. Walahi. Jamana in gɛlɛya ka ban. Siga t'o la. Mali gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ. Mali faama yɛrɛ ɲuman ka dɔgɔ an fɛ Mali kɔnɔ yan. Faamaw man ɲi dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Mali faama min bɛ Mali fɛ o ka dɔgɔ. Mali faamaw de ko n pɔsi. Pɔsi. Subhanallah. Mali faamaw mɔgɔ tɛ Mali la. Kabako, kabako. Faantanw tɔɲɔlen don. Tiɲɛ don. Faantanw ɲɛji bɔlen don. Siga t'o la. Da sagolen don faantanw kan ko se b'a ye. Walahi. Mais setigi ye Ala ye dɛ. Siga t'o la. Sangare. Faamaw ye kɛ laadiri ye. Walahi. Faamaw ka faama ye Ala de ye. Tiɲɛ don. N'a y'a ka se bonya an kan ko fanga b'a la. A kasange bɛ yen dɛ. Siga t'o la, o bɛ yen, o bɛ yen. A ye kɛ laadiri ye. Faamaw mɔgɔ foyi tɛ faantanw na bi. Siga t'o la. A faantanw bɛ fa n'importe comment. Walahi. A ɲɛ tɛ ɲini. Mais ni touché kɛra faama dɔ den na, a ɲɛ bɛ ɲini. A ɲɛ bɛ ɲini dɛ. Siga t'o la. 31 décembre Bamakɔ a ti kɛ abada fo mɔgɔ dɔ ka faga. Vote ti kɛ maire sigi, député sigi, président sigi, fo kunkolo ka tigɛ. Kabako. Mais foyi ti fɔ. Foyi ti fɔ. Allahu akibaru. Fayiri da fɛ mɔgɔw bɛ faga n'importe. Tiɲɛ don. Foyi ti fɔ. Alimamiw bɛ faga ka muru don u kɔnɔ. Foyi ti fɔ. Nka ni minisiri dɔ fara sisan bandi dɔ fɛ Bamakɔ. Gendarmew bɛ jɔ an bɛɛ ka da la ka jamana kɔlɔsi. Tiɲɛ don. Sangare. Siga t'o la. O yɔrɔ man ɲi. Sabu se kɛra mɔgɔ den ma. Walahi. Faantanw bɛ tɔmɔ yɔrɔ min na Ala ka hɛrɛ tɛ yen bilahi. Siga t'o la, siga t'o la. A ye kɛ laadiri ye. Ayiwa. A ye hinɛ jamanadenw na. A ye hinɛ faantanw na. A ye hinɛ misikinɛw la. An ka danaya de y'a to an y'a ta. Tiɲɛ don, siga t'o la. Élection kɛ dɔrɔn k'o nana an fɛ yan. Siga t'o la, o kɛra. Wurumanakaw a ye voté an ye. N'o kɛra, n na goudron da, n na sira kɛta, jiko gɛlɛya min b'a la, n na o ɲɛɲini. O ma nin fɔ a ye yan. Awɔ. Bamanankan mɔlen. Walahi, siga t'o la. Ni min sigira ka kɛ faama ye. D'accord, bon, donc le Mali, le Mali n'est pas le Mali. Ni min. Sangare. Anw tɛ tubabukan mɛn o. Ayi. Anw tɛ le Mali dɔn. Ayi, an t'o dɔn. Ba Mali ba, i nana nɛgɛ yan bamanankan la, an dar'i la, an foteli ɲɛ. Tiɲɛ don. I sigira an kunna, i y'a tɔ kɛ nanzarakan ye k'an yafa k'an ju. Ayiwa, jabanjiw don. An tɛ min dɔn, i y'o fɔ an ɲɛna. Walahi, jabanjiw don. An y'a ka gundo dɔn dɛ. Ayi, y'a dɔn. A bara ci. Nin y'a ka cadeau ye. Ɔhɔ, i ye cadeau sɔrɔ. Wajulikɛlaw karamɔgɔw. Naamu. A ye tiɲɛ fɔ. Ayiwa, ayiwa. A ye kɛ laadiri ye. A y'a tilen. Karamɔgɔw de ye calendrier ye. Tiɲɛ O de la Ala ko al-ulama warasatu anbiya. Ɔhɔ, siga t'o la. Bon, les connaisseurs, vous êtes les représentants des messagers, vous êtes les prophètes. Dɔnnibaw aw de ye kiraw ni nabiɲumanw cɛtaba ye. Aw man ka siran, aw man ka nata, aw kan ka tiɲɛ fɔ. Aw jogo kan ka ɲɛ, aw musow jogo kan ka ɲɛ, aw denw jogo kan ka ɲɛ. Sangare. Sɛbɛn ɲɛmisɛn. Sɛbɛn ɲɛmisɛn. A tɛ ne kelen kelen. Nka an ka karamɔgɔw bɛ min fɔ, ni tiɲɛ don, ni nana u musow tɛ ten. U bɛ min fɔ, ni tiɲɛ kɛra ye, ni nana filɛ, a denw tɛ ten. Tiɲɛ don, siga t'o la. K'a sɔrɔ jamuso tile cogo tun bɛ yan, bitɔn tile cogo tun bɛ yan. Tiɲɛ don. Laji tile diɲɛ gɛlɛyara. Walahi, o kɛra. Laji tile muso kɛlɛ kɛra 1,000,000 ye. Alhamdulillah. Ah, kuma. I bɛ furu nafolo bɛɛ sara k'a ban, u bɛ taa denni bɛ taa jamana la, walima Sikaso, walima tɔgɔ ye di, ayiwa Bamakɔ, wari ɲini na, i bɛ san 3 san 4 kɛ yan, muso nege b'i la waati na, Cɛ bɛ su o su si a ka muso kɔ o bɛɛ ye daga ye cɛkɔrɔba n'a a muso kan. Ko jɛnɛya ma ɲi jɛnɛya ma ɲi. Ala ko la takarabu zina n'approche jamais à l'adultère. Tiɲɛ don. Kana gɛrɛ jɛnɛya la. Mais yɛrɛ an ka kuru bɔ k'u ka jɛnɛya dabila an ka furu nɔgɔya walasa u ka dabila. E muso kelen miliyɔn kelen. Cɛ kana kɛmɛ ka dugu fa bɛɛ siran b'a ɲɛ k'aw a musaka ka bon wa a ka bon dɛ mais maa min ka musow furu 400 4. Sangare. N'an tɛ kɛra o ye bi. I bɛ dangatɔ dɔ mankan mɛn cɛkɔrɔba dɔ. Ɛ ko o 400 ni san tɛ kelen ye. Ayiwa. Ɔ tɛ baasi an sɔnna cɛkɔrɔba tiɲɛ don tiɲɛ don tiɲɛ don. Mais kira ye jɔn furu siri. Bagi yɛlɛmana. Ayi a ma yɛlɛma. Kira ye jɔn furu siri tamaro la. Tamaro falenna wa. Kira ye jɔn furu siri ayiwa kuranɛ aya la. Kuranɛ aya falenna wa. Abada o ma falen. Ee dɔnniba. Wa cɛkɔrɔba fɛn o fɛn bɛ a denmuso furu nafolo gɛlɛya. O cɛkɔrɔba tila bɛɛ y'u ka muso sɔrɔ fu la. Sangare. E kolo tile muso dilen ma o gɛlɛya. Ee ayi o ti gɛlɛya. I fa ka laadiriya ko de y'a to i y'a sɔrɔ. Belebele. Siga t'o la. Ka sɔrɔ ka n'o gɛlɛya an bɛna taa kɛlɛ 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 kɛlɛ. Walayi karata. Laadafɛnw bɛ fɔ fo ka taa diɲɛ wuli. Tiɲɛ don. Nin bɛɛ la muso ma nafa na o muso yɛrɛ tɛ muso don mɔgɔ. Walayi siga t'o la. O muso bɛ n'i balimaw n'i siw fara fara. Tiɲɛ don. K'an ka du misɛnku misɛnku ka lamu ta k'a bɛɛ tigɛ tigɛ. Walayi ka sɔrɔ. Ka sɔrɔ ka sɔnja kɛ k'i fa. Tiɲɛ don. Ka sɔrɔ ka filiya kɛ dɔrɔn ka wuli ka sunkuruya daminɛ. Sangare. A baraji. Dɔnniba e de b'a dɔn. N'i ko bɛ nin fɔ dɔrɔn he ko cɛ nin ye mɔgɔ dɔgɔya. Nin y'a dɔgɔyalen ye. Walayi. N bɛ si k'a dɔgɔya. A fɔ. Sangare. N ko kira ci kun ye hɛrɛ de ye. Tiɲɛ don. O tuma ni ne ko a ka furu nɔgɔya o. Ne ka woro nana fɛ yan siɲɛ kelen ko n mago bɛ muso la wa. Ayi. N k'a bɛ nɔgɔya jeunes bolo yan. O hɛrɛ ye jɔnni kan. Jeunes. Sangare. N'an ko ka subaw k'a dabila o. N'u y'a dabila o hɛrɛ ye jɔnni kan. A yɛrɛw. N'an ko muru ka maafa dabila. Hɛrɛ don jɔnni kan. A yɛrɛw. Monsieur le maire y'i tile. N'o kɛra hɛrɛ don jɔnni kan. A yɛrɛw. Ni muru ye forodo dabila. Aw ka forow de bi yan. A yɛrɛw. Kira ci kun ye mun ye. Bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sangare. Dɔnniba. Mamadu ci kun ye dama ka hɛrɛ sɔrɔ ye. Walahi. O tuma mɔgɔ mana tugu kira kɔ. O mana ye yɔrɔ min na. O nali ye hɛrɛ de ye dabanw kan. Tiɲɛ don siga t'o la. O nali de ye hɛrɛ ye Siga t'o la. dabanw kan. U y'an kɔri. U y'an kɔri koyi. Siga t'o la. Aa o tuma a k'a dɔn. Ee a kɛra baara ye su in na. A gɛlɛyara. Ne yɛrɛ tun ye fɛn o fɛn labɛn ko n bɛn'o fɔ. Ne ma sɔn o si ma ne ma tila foli yɛrɛ la ko ɲuman. Siga t'o la siga t'o la. Ee Ee a gɛlɛyara. ko waati banna. An k'a bila yan. An k'a bila yan. A lajɛ koyi ko fana. An k'a bila yan. Fana fɛnnen don koyi. An k'a fɛ an k'a bila yan. An k'a bila yan. Kuma fɛnnen don dɛ. An k'a bila yan. Sangare. Kuma fɛnnen don dugutigi ka. An k'a bila yan. An ka foli bɛ dugutigi ye. A n'o ka kan. A y'an bonya Ala k'a bonya. Siga t'o la siga t'o la. Sadiru n'an bɛnna. Silamɛ ye hɛrɛ de ye. Tiɲɛ don. Ala ko. A ɲɛfɔ. La religion a accepté par Allah excepte l'islam. Sangare. Toute autre pratique sera point agréée. Et ces pratiquants seront parmi les perdants. Ils demeurent dans l'enfer éternellement. Sangare. La religion a accepté par Allah. Dini min bɛ ne Ala bolo ni m'a minɛ excepte l'islam. L'islam ye. Toute autre pratique, mɔgɔ min mana diinɛ wɛrɛ minɛ min tɛ silamɛ ye sera point agréé o ti minɛ. Ces pratiquants o bato kɛbaaw seront parmi les perdants olu bɛ mɔgɔ bɔnɛnenw na a lori la lahara. Tiɲɛ don siga t'o la. Sangare. Olu bɛ taa jahanama kɔnɔ n'u donna u donnen. Walayi siga t'o la. O tuma silamɛ yɛrɛ ye mun ye. A walawala a walawala an k'a tɔ bila dɔn wɛrɛ la. Sangare. Silamɛ ye hakɛ de ye. Faama kana faantan tɔɲɔ. Muso kana cɛ tɔɲɔ. Cɛ kana da sago muso kan. Denmisɛn ka jɔ n'a bangebaa la. Kana kɛ dɛgɛden ye. Karamɔgɔw ka tiɲɛ fɔ a kana mɔgɔw neni. Ayiwa a ko waati banna. N'o kɛra an bɛ hɛrɛ sɔrɔ. O de ye kira ci kun ye. Siga t'o la. Silamɛ waati min dira ma o banna. Pewu o banna an k'a bila. C'est-à-dire fo a k'a dɔn kuma ka gɛlɛn dɛ. Walahi a ka jugu. O kuma ka jugu. A ka jugu. C'est-à-dire n bɛ ka wajibi bila k'a nege ba to hali ma sɛgɛn hali dɔɔni. Tiɲɛ don. N ma sɛgɛn a nege bɛ na nka n ka kuma bila. Fɛn dɔ kosɔn. Dɔgɔtɔrɔw de ko n ma ko kuma digira n fogofogo la. Ko fogofogo sɔɔni ko n bɛ sa. Dɔgɔtɔrɔw ko tɛ ko kuma digira fogofogo la. Ko fogofogo digira kuma digira fogofogo la. Micro digira a la quoi. Ko ni kumana micro la ko gaz dɔ bɛ na mɔgɔ ayiwa dusukun na k'o digira fogofogo la. Fura min dira ma furakisɛ den naani a ma sɔrɔ Mali la yan fo Faransi. 40,000 ni kɔ. Fura den naani. O tuma u y'a ɲini fɛ ko n ka wajuli dabila ko ka ɲinan san bɛɛ kɛ. Ɔ ko ni fura ninnu ta ka waati kɛ ko n b'a tɔ kɛ ɛri kelen kelen ye. N ko bɔn n bɛ se ka san ɲinan ni wajuli dabila dɛ. Ɔ mɛ ɛri kelen kelen ko sa o y'o kɔni wajibi an kan. O fana y'a wajibi an kan ko micro ɲuman ko ka baara kɛ n'o ye. Nka micro ɲuman yɛrɛ t'an bolo Ala ni gɛlɛya fɛ. Parce que an bɛ burusɔn dugu de la. N bɛ baara kɛ cogo dɔ la. Ɔ ko fogofogo banana. Ɔ n b'o fɔ a ye fɔlɔ n'a y'a mɛn ko n sara don min. Micro de ye n fa. Suba tɛ han. Suba tɛ dɛ. Morijugu tɛ. Micro la kuma de bɛ maa fa. Arajo Mali animateur an maa mɛn k'u sasara ja dɔwɛrɛ tɛ dɛ micro in de don. U ka fa faali. Micro in don. A ɲɛ kuma dɔn. Ɔ a ɲɛ dɔnna. Ɔ n'a ɲɛ dɔrɔn ni se b'i ye a bɛ se ka furakɛ mɛ se dun t'anw ye anw ye geribuw ye. Ɔ nka u y'a ɲini an fɛ k'an ka dɔɔni dɔɔni kɛ et puis k'an kana pɛrɛn. Mɛ ni n sigira n'i ye miiri dabalijugu kɛra ninnu ka baara jugu la n bɛ dimi ka taa de. N bɛ fɛ k'a kɛ cogo min a tɛ ɲɛ ten. Sinon karamɔgɔ tɔw bɛ wajuli kɛ o n'anw ta in tɛ kelen ye dɛ. O tɛ dimi o. Dimi yɔrɔ t'o la. Ayiwa donc o tuma an b'a bila nin yɔrɔ in na k'a nege to an na. Ni Ala ye turunɛ wɛrɛ nɔgɔya. An k'an sigi ko 2 ni 3 laɲini. An ka ɲɛmaaw fɛ walasa an ka se ka fɛrɛ kuma la. Komi Jaralakaw ye wasa sɔrɔ cogo min na. Komi Sɛnpijalakaw ye wasa sɔrɔ cogo min na. Parce que an y'olu ka wajuli kɛ sufɛ dugu jɛra ka wajuli kɛ tile fɛ. Ka tila k'a kɛ juma na. Bɛɛ wasara o la. O tuma ka tila ka sigi wɛrɛw kɛ min t'o si ye. Jaralakaw fɛ yen fana o cogo kelen kɛra yen. Ɔ mɛ ayiwa an kɔni nana aw fɛ ka na an ɲɛ d'a kan ka na foli kɛ. Ninnu y'a ka dakuruɲɛ 2 ye. N bɛ yafa ɲini an ka maakɔrɔbaw fɛ sigi mɛnni na. Ka yafa ɲini an ka cɛkɔrɔbaw fɛ u ka sigi mɛnni na. Ani musokɔrɔbaw. U sigilen mɛnna dɔɔni. An b'o yafa ɲini. Ani minnu jɔlen filɛ u sen kunna sigiyɔrɔ ma sɔrɔ. Jama cayara. An ka foli b'u ye. An ka dugawu b'u ye. An tɛ yafa ɲini subaw fɛ dɛ. N tɔgɔ ye Ali. An bɛ wuli o kan. Bi kɔfɛ. K'a fɔ suba b'a fɛ yan tiɲɛ tɛ dɛ. Ni subaw bɛ yan o kan ka ne fa dɛ. N'u ma ne fa o kɔrɔ ko tiɲɛ tɛ dɛ. K'a fɔ morijuguw bɛ yan tiɲɛ tɛ dɛ. N'u bɛ yan o kan ka ne fa dɛ. N'u ma ne fa o kɔrɔ ko tiɲɛ tɛ dɛ. K'a fɔ bolitigi bɛ yan min bɛ se ka mɔgɔ faga n'a ma Ale fa tiɲɛ tɛ dɛ. O tuma bi kɔfɛ ninnu si tɛ yan bilen sabu u tɛna se ka ne fa. Hali n tɛ sogo su in na. Ka gɔrɔndɔ ko ɲuman fo ka taa n sago sigi. Inshallah. Ayi n tɔgɔ Ali n'i y'a don i ka nɛgɛwala la dɔrɔn o ka baara o ye Ala tɔgɔ cɛnni yɛrɛ de ye. O isimu tɛ baara kɛ bilen quoi a kɔrɔ bɔ ka dɛ. Halisa salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuh.